أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jonti Sedou biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ani ala nyine dobe faraka juma don fa kosobe yon sedi ka don ambe kalumina sanyele madu min ye slamo ka sanyele mai yon sedi ka don fe bele jile bi nyine ala fe ni wati na ala bi ko fe be ma kada ni wati nga amba nyine subhana wa ta'ala fe ala min ye kelenye semasa ala min ye kelenye masa min nga masaka ko robetai ala min ye kelenye ala min bi se dnie fe bela ala min nyekelenye ala min bi dnie febe kalama yana kake ala min nyekelenye ala min nale de ba bele jile nyenabo ala o mata dugula o ala kele de be kabini dnie kungo kana bla bila dnie buli kamin do aka ala yala amba nyinu wa ala de fe ala nganga jamana suma ka anga jamana kishi ala nganga jamana tanga ala ka anga jamana ka yirwa ala ka anga jamana kishi bamanje ani majugo to o sebe alay wa amanyina Allah ta'ala fe ya rabbi ame kalu baraka ba minna no ya ashura kalu amanyina subhanahu wa ta'ala fe anga jamana ay kule ka bo ala anga jamana ya Allah deli ala ka hina anga jamana ala ka hina anga jamana na ala ka do ani ko jugu kelawte ala ka do ani bambante ala ko kaka ala kama sayyidina ali sayyidina badr sayyidina bakar min nyi magani madina kureshu baraka kama ya rabbi ya rabbana kirana bona baraka kama amanyina subhanahu wa ta'ala fe ala ka hina na ala ka hina na ala ka nguna ja ala ka nguna ja Allah jabar j'en suis Sedou bi mandi bi mandi subuhu nga ni ko bi mandi j'en suis ikado harama de ka dangane ay we harama de ngane ay ani mini ni wona nga biye do mi nye o do de kade ala ka teme do beka wechi mumbe Allahu akbar Allahu akbar inna lillahi ila wa akrajuna mungera anga choroba joni saliyan daw segu dangoroba bina Allah so ko ka ba saliyan daw o sarabi mali ba saliyan daw jon sedu to kala ka ba saliyan daw odo ni choroba indon ka don ngulu la nyana ka mwa nyana jon se di ka do fenwo fe no kera ay de mi ngulu jon se di ka do ade kele won kele ba don folo ni flana adem so folo to ay ko asadaw doni o ye ngi ni nga bata dogoni e seba dogoni e faye ala ka hinana fa dogoni e sumaila dogoni e bodawi ba bedo fo dan fo laba fo lagare muso roba duru kele vatura o tay ko kajajalo muso folo Fatma Tajara an ga ma ko tata balole tata Allah kibaru yeni dodere tata dogo muso e jena badawye o balolembe abisegu jena badogoni e umuso way o balolembe o besegu jena badogoni o e kaluli kalu balolembe abisegu muso nani balole do abisegu ngi yeni do selendaw sam bi konondo ani sangonondo a faturo de la biso madaina ay do soro de yonjo do ala kuna ja ay si ja soro ka shi soro ka de soro ka ke islamai yakili matien idusugu matien klo mati nya matien si janzoro bi konondo ni konondo inde idella ka fonya ya ni mami nye sangeme bolo ni ma fenge e ma shi soro salia aye fende ke wa ay fendo ako de kele wo kele abdab sayira koro salana de mi ngulo du kolo sanve chamani musoma abi dembi nani bo Yoti Sedou ngunda don bi ye kan viye jali de ne wolola kalake kana mo brawli mba sigile ngumbe brawli akumbi salando no fe segu kalo abina kiletanga fe segu akumva ma kuyalma imune ta fe kayela ma segu jali chamo kama akusala eni ne benakula na nye don wolo nu korobara nu mabe ambi laba ka fara ni nyala manika dukono akonye dujo kadima kwa barka akonye muso dima kwa barka akonye mutukura sanga dima kwa barka akonye milongile ndaka tok o sala de sara Allah kibar mi to ka fo deunye ngome nyuma barka da faye nota olu u faye mi ngena faye ma mo kene fo lo deuna
o salando de sara belebele tarida de 1968 jiriba on va ya fonyi kana bla 88 abulo bi barala mama tara segu ku ye fonctionnaire ni desara wala may makalo sara sara bi ta faali abanya na bo o kera segu na ma fenge min benge ya fengo faay wala ma ya fengo dogoni o dala ne ngo na de dumuni ke mama kaso segu kana ko ka barka ne do fo ha salanda ude na ye dumuni ke mama kaso segu akara barka dawi faka nyuma na ma deli ka ke min benge I ba so adla ka ko faay wala ma ya ko korake wala ya kuruba koroke bebi na faso mina o salanda ude sara segu yonse du kado to warba mbihne abim makari nam nyara kun korola fo kata fo kwa toti mais segu chambre de commerce et d'industrie ale de do c'est que marché de mansoro min ba fo ko ne bi salia non na bla ale do fo bi fo kata ka sayama ko kala mansoro marché mansoro min go abi bla salia ba salia ndaw nona ni nyuma bi ma do arjinana ni nyuma bi ma kishi janame na doma ni nyuma bi ma ka dembaya kishi basala bi do arjina na akadema ya bi kishi nyo nyuma do nya chaman do ana santa ani nani be segu ni min digara salanda do nya salama fi no nyana bi do ngana nu ye kini min do kini kele ne bodu santa ani nani bo ito ni salia to dale tale de la ndoni salia abisam bi nani bobi atama folo de ne faade ya ade to dala atutemoga o yaron fa sara de yei fa sara de ala ka hinɛ ala ka yafa kan ma yɔrɔ de k'a dɔn salando fatura segu san 90 ani san 9 du moins a fatura Bamakɔ yan sɔgɔmada in na ni ala jɛna n'a ye an bɛ taa ni jɛnaja ye segu sini 10 heures jɛnaja bɛ kɛ Allah ni ala sɔnna a ma a ye kalo ɲuman ta ka don ɲuman ta a fatura yan Bamakɔ yan sɔgɔmada in na an bɛ taa ni jɛnaja ye segu sini sɔgɔma 10 heures jɛnaja bɛ kɛ segu a yɛrɛ ka du kɔnɔ Médine ala ka hinɛ amin ala ka hinɛ jeni ye ala ka limaniya dama jeni ye al-Fatiha ne fa abisa domi a saraka ne fa jeli cɛmɔgɔ saraka a ka ngɔni to salando ka so kɔnɔ ngɔni bɛ de kɔsɛn na ndale a k'i fa ka ngɔni sɛmɛnɛ filɛ ngo bɔ a mara a fɔba te a ko ni cɛkɔrɔba in ɲɛnafiya minɛ a bɛ njɛro min fɔ n'o ɲɛnafiya a bɛ ngɔni lajɛ k'a lajɛ ngɔni k'a bɛna jigin a kunkolo la a bɛ lafiya hakili bɛ jigin jeli cɛmɔgɔ ka ngɔnize la c'est rare auzu billahi minash shaitanir rajim jeli cɛmɔgɔ ka ngɔnize naam dugu klafɛ a kasɛti kɔrɔ dɔ bɛ sala bolo dugu klafɛ n'a b'a k'a la kɔn an ka fenêtre sine bɛ ɲɔgɔn i bɛ wuli k'i sigi de ala y'a o d'a ma sigi a ngɔnize de fa la k'an da ma bɛrɛ mɛn dɛ ma ɲɔgɔnna mɛn ngɔni fɔ la c'est diɲɛ bi ban n'i miiri nin damanda la i bɛ da la ka fɔ diɲɛ yɛrɛ bi ban cɛmɔgɔ denba den ngɔni tabate ate ala ngurungo ye mali ka ngɔni gulo de fulo ye misira maa tɛ min b'a fɔ maa tɛ k'a fɔ an dɔgɔni k'olu kala maa dɔ bɛ yen jɔnni misira a tɔgɔ ye ko banks pigi tɛ banks maa di den dɔ don a ko mɔgɔ a bɛ tɔgɔ ko buwa ka ngɔni n'i mɛn o ma i bɛ sɔn ka ngɔni in da ka taa n'a ye musée la n'o kɛra an b'i fa awuzu billahi minash shaitani rajim ngɔni ye maa di bɛɛ ma kɛ o de ta ye ngɔni ye bien sûr دوونه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين sabatungara naam foli ani tarni an b'a tani yɔrɔ in na joni k'a di belebeleba ma Mohamed Jara n'o ye El Hadji Segu Siraman Jara denkɛ ye an k'a ma ba dankɔrɔba in sigilen bɛ golo kan alikuranɛ b'a bolo ani kɔlɔsi ala gundo tɔgɔ b'a bolo ani ala dɔwulen tɔgɔ b'a bolo k'a ni ce nin waati in na n'a ka Allah ha belebele a bɛ hakili jigin belebele wɛrɛ la a sigilen bɛ wɔlɔ ni dɛnɛ kan k'a ma El Hadji Seguba Konare a fa de kun ye wɔlɔ ni Yusufu ye Yusufu min ye misiri jɔ ka boliko dabila anw fɛ Bɛlɛdugu ka misiri jɔ ka kalandenw wele ka fɛn min ye alikuranɛ ye k'o kala o don ma diya wɔlɔ ni dɛ a taara nɔgɔma denkɛ in b'a nɔ la bi den da bɛ fa sen na nɔ na n ka dɔ wɛrɛ f'i ye wa belebele bɛ yen nin waati in na a bɛ sɛbɛjana n'o ye
Mama Konate Mama Konate a denkɛ sigilen b'a nɔ la bana o bana n'i n'a sera fɛ yen i bɛ segin ka sɔrɔ o t'i la Yɔrɔsi Sedu taa kana taa la mais ɲɛdimi fura d'i ma ko dimi fura tɛ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn kɔlɔsi tɛ nin bolo a tɛ kuranɛ kalan Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a tɛ wurudi a tɔ ye ko Seyidu Nandumɛ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a bɛ bɔ Bajangara a ye misiri jɔ k'a di alisilamɛw ma o kɛra miliyari 1 ani miliyɔn 500 o kɛra Mali sigi furadama ka n'a bila bi la waritigi caman dɛmɛna maa ma deli k'o ɲɔgɔn kɛ Yɔrɔsi Sedu maa min b'a di Ala ma yɔrɔnin kelen o den ni Ala ka sɔrɔ Ala b'o ka kuma mɛn ka tɛmɛ bɛɛ ta kan a nin ye tiɲɛ ye dɛ Jeli Sɔnna e ni Ala ka suru dɛ Naam n'o tɛ Dankɔrɔba Filo ye dili Amadu Modibo Kani Jalo Jetura sa ma ye misi wɛrɛ a ko a ye misi wɛrɛ d'i ma k'i ka taa maa ye fɔlɔ k'i ka taa dili de e sirannen don jadisi minnu bɛ sira la ye Ala deli kɛlen don o tɛ s'i ma taa n'a y'a bila ka na o ka teli Naam i bolo don Yɔrɔsi Sedu ne bɛ n kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni don n'a dugusɛjɛ bɔli a bɔli ko 600 siɲɛ 974 fasiri kɛba a tɔgɔ de ko Ibrahima Bari Ibrahima Bari ko a ko bɛɛ lajɛlen kana to i gɛnfɛn bolo jamana in kɔnɔ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn i cɛ ka ɲi bi sini i cɛ ka jugu i ye cɛ ɲaɲɛ bi sini i kɛra cɛsuru ye Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn jamana densɛbɛ dɔ bɛ a bɛɛ bolo la o de ye Jawara Damangile Yɔrɔsi Sedu i k'a dɔn Musa Jawara o don tun dɛmɛna jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a ye jamana in kisi a ye toit duman di jamana in ma Yɔrɔsi Sedu hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɔlɔlɔ bolo a bɛ Dakar bolo bi sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ Musa Jawara sɔrɔdasi ngana don sɔrɔdasi ngana min don i k'a dɔn hali coup d'état min kɛra kɔsɔn in na maa caman y'a fɔ maa minnu ye coup d'état kɛ Musa Jawara ka denmisɛnw don Yɔrɔsi Sedu sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ fɔra cɛ kelen ma waati surun kɔnɔ nka bi i k'a dɔn latigɛ kɔni kelen bɛ k'a sɔrɔ latigɛ jugu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn maatigɛ ngana ye gansan Musa Jawara sɔrɔdasiya bunakun kan min ni min kɔni kɛra a fɛ o bɛ se ka lakali Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn cɛsiri ani wulikajɔ mami an tɔw bi daga sunɔgɔ la o waati ale kelen bɛ ka tasuma wuli k'a jɔ min ye Bamanju nɔfɛ Yɔrɔsi Sedu kuma min an bɛ sunɔgɔ la don dɔ kɛra balawuba dɔ kun na wuli Musa Jawara ka wulikajɔ ni cɛsiri bozola ni ɲare la Bamanju kun kelen bɛ ka yenfa bɛɛ minɛ nka maa ma bɔ a kalama Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a wulila ka t'olu tɛgɛ tunun ni ka n'i sigi sɛbɛnnikɛla ko min ye Musa Jawara ye sɔrɔdasiya a bɛ se ka fɛn fɔ maa ye maa caman t'a la min bɛ se ka fɛn fɔ a ye sabula Jenerali Jala ale min ta in dɔmɔ n k'i ɲininka ayiwa kare kunna walima bɔlɔnsira la Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a y'a kala de kɛ fo ka taa sɔrɔ min ye sɔrɔdasiya dafa ye min ye ofisiya ye i k'a dɔn ale fɔlɔfɔlɔ de kɛra ofisiye fɔlɔ ye gardiw fa fɛ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a ta in ma kɛ karisa ko ka di tɛ dɛ a ko ka wulikajɔ boloda sabula min ye kalanw ye n'o ye gendarmerie kalanw ye Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a y'o kɛ o de kɛra sababu ye a ka kɛ officier fana de police judiciaire ye o ko min ma OPG garde national Yɔrɔsi Sedu ka wulikajɔ boloda gardiya yɛrɛ k'a don bala k'a kɛ sanga ye Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn Musa Jawara don a sabanan ye min ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a taara kalan minnu kɛ Sénégali n'u ko ma école d'application d'infanterie CES Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn a y'o wala salu a ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn maraka don min ye marakaya in ye a y'o don a ka baara la maa ba kelen bɛ yen i bɛ Musa Jawara tɔgɔ fɔ n y'a ye ɲɛna walima Musa Jawara tɛmɛ dɔ filɛ nkalon b'i da sɛbɛnnikɛla ko i bɛ se k'a foto ye walima ɲɛ nin mɛn a kan nka maa min don a ka ko dogolen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten a ko lieutenant Musa Jawara tuma min a b'o la a nana wulikajɔ boloda ale yɛrɛ de kɛra maa fɔlɔfɔlɔ ye min kɔni kɛra karamɔgɔ ye san 1993 Yɔrɔsi Sedu k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bunakun ka moti ka laban ka kɛ directeur du centre d'instruction garde national commandant du groupement maintien d'ordre o ko min ma GEMO Yɔrɔsi Sedu anw b'a dɔn kabini bi tɛ sabula Mali CAN 2002 i k'a dɔn olu de ka kulu tara ale de kun y'o commandant ye lakana balontannaw ka lakana balontan yɔrɔw ka lakana faama minnu bɛna olu lakanani Yɔrɔsi Sedu Mali CAN 2002 i k'a dɔn a kɛra ko ɲɛnamaba de ye bɛɛ lajɛlen y'a fɔ Sori Magangile ale min kun ye ko in yɛrɛ ɲɛmaaba ye baara bannen kɔfɛ o ye lettre kɛ ka ɲɛsin a ma k'a tanu sɛbɛnnikɛla ko maa min ye nin cɛsiri nin wulikajɔ in kɛ jamana kɔnɔ fo coup d'état bɛ kɛ tuma min i bɛ k'a la bɛɛ ko Musa Jawara don koyi ale yɛrɛ de
ka denmuso ye coup d'état kɛ ale de ye ko in labɛn Yohane Saidu kana ye bi to a tiɲɛ ni ko dama min b'a nɔfɛ a bi maanifin kamana gan a ko an bɛ don min na ko bi janto yɛrɛ la de kɔrɔ ko ka di Yohane Saidu k'a dɔn a kuma ni kuma minnu bara ka fɔ hakilinaw na a dalen don Alamusa Jawara yɛrɛ danganiyalen don n'a ye k'a fɔ sariyatigiw n'u ye ɲɔgɔn ye don o don i k'a dɔn min ni min b'a kɔnɔ n'a y'o fɔ i k'a dɔn ko tiɲɛ na dɔn a ko an bɛ don min na ko bi min ye Ibrahima Barika fɔ ye a ko cɛ min kɔni don a man ka lagosi jamana kɔnɔ ka sababu kɛ a ye baara gɛlɛn minnu kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min jalo ka bɔ info matin kɔnɔ Sobadala kunnafoni Daba Tunkara misidennin ti sɔngɔ sɔrɔ a mɔyɔrɔ la ayi min tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Basiriba n'o ye Musa Sayon Kamara nin y'a ka sɛbɛn ye Musa Sayon Kamara ko fɛn min ye 18 août min n'i bɔra k'a kuma fɔ cɛ minnu y'a baara kɛ Asimi Goïta ale de y'u ka ɲɛmaa ye wa jamanakuntigiya a b'ale de bolo bi fɛn min ye jamanakuntigi ye Asimi Goïta a bɔra ni ka kuma 18 août a san kelen kunbɛn a yɛrɛ hakilina ye min ye jamana kan ka taa taabolo min kan a y'o ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la utukalo tile 18 san 2020 fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye ɲankuma y'a sɔrɔ kelen cɛngana minnu b'a la Asimi Goïta n'a ka cɛdenw u bɛ ka tɛgɛ k'u la kelen ni ka yɛlɛ n'u ye kati kuma jugu bɛɛ bi fɔ karisa minɛna nin bolila u ye nin fa Ala kana don kɛ bi ye dɛ o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko a don utukalo tile 18 midi bi se waati min o y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ k'i talakali sɛbɛnnikɛla ko ngo y'a sɔrɔ cɛ minnu dalen bɛ dibi la colonel Sadio Kamara ka fara colonel Asimi Goïta kan colonel Modibo Kone colonel Maliki Diaw ani colonel Ismaël Wage n'u ka cɛdenw olu kɛlen bɛ ka fanda 4 bɛɛ lajɛlen minɛ aéroport datugulen bɛ ŋɔɛ fɛn min kɔni ye Mali yɛrɛ a yɔrɔba ɲɛnama fɔ fɛn bɛ yen u kɛlen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sɔrɔsika bɛɛ lajɛlen minɛlen bɛ mugu ni kisɛ bɔlen bɛ ni ka yɛrɛkɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ marifa biti y'a don tɛmɛna dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye midi ye o bɛna se waati min na o y'a sɔrɔ colonel Asimi Goïta a n'a ka cɛdenw u tilara cɛ o cɛ bɛ yen k'o bɛ se ka ko kɛ o y'a sɔrɔ u ye tɛgɛ d'a bɛɛ lajɛlen kan ni ka kati magɛ kati ne fait plus peur Bamako kalo saba kɛ kati ne fera plus peur à Bamako merci Narachi Kati. Kati a fait pire que père. Kati yɛrɛ de ka u kan ka Kati wuli de ka taa n'a ye fo a lagile sira in na ne t'an jaa ma jɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛn minnu ye wuli ka jɔ kɛ u ye wuli ka jɔ kɛ ka da kun minnu kan o dɔnnen bɛ sabula jamana kun ɲagaminen bɛ fo ka taa fɔ k'a to ten i bɛ k'a yɛrɛ a jugulamaw minnu t'a fɛ n'o ye M5RP don o don juma o juma u bi bɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye boulevard ye kabi jama man ja fo kana boulevard fa tetew don o don i bɛ k'a démissionner don o don mémorandum don o don an b'a kɛ tan sɛbɛnnikɛla ko maliden tɔ minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ k'u lajɛ maa ti ka kuma sɔrɔsiw nana lajɛ o kuma nin ko in ɲɛmɛ yɔrɔ min na n'a ma wuli ka jɔ kɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛna tiɲɛ sabula i bɛ k'a yɛrɛ kun dɛsɛra a ye maa min ta ka kɛ premier ministre n'o ye docteur Boubou Cissé ye o donnama kama gouvernement dɔ sigira gouvernement in Boubou yɛrɛ ye kalo kelen kɛ a kelen a ma se ka gouvernement sigi a nana laban tuguni ka gouvernement kunkurunin dɔ sigi maa 6 mini gouvernement sɛbɛnnikɛla ko mini gouvernement jamana nana kana minɛ ni k'a sigi a sentigɛ kan daki ko bɛɛ lajɛlen kale la a kun dɔ tora sa malidenw yɛrɛ ka wuli ɲɔgɔn kama ka guerre civile kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jaa sɔrɔsiw tun bɛ labɛn na colonel dɔw bɛ yen minnu tun bɛ formation na Russie olu nana kana fara Asimi Goïta kan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada kelen n'u y'a u cu yan fɛ k'u cu yen fɛ force spéciale u ye nin faamaba in bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka t'u kɛ kati pi foyi ma bɔ a la hali kisɛ kelen ma ci maa kelen ma bɔ a fa kan commando man ɲi commando ka ɲi dɛ la hawla wala quwwata commando ka ɲi dɛ ni nin kun tɛ e delila ka Asimi yɛlɛ la n t'a kabini Ala in da maa ye ɲɛna il ne sourit jamais hali ka sourire kɛ a tɛ se k'a kɛ hali k'i nisɔndiya a ɲɛ kumule kwak il fait ça pourquoi mais n'i kɛra jamanakuntigi i nisɔndiya jamanadenw kɔrɔ dɔɔni mais il est aigri i b'a fɔ ko ani maaw de bɛ kɛlɛ la o yɔrɔ kɔni na sur ce plan ani bɛɛ ka tɛ kelen mɔgɔ nɔ tɛ Ala nɔlen Ala nɔlen a b'o fɔ a b'i yɛlɛ kwa a b'i jan ka yɛlɛ hashurutu hajibulahi hasbunalahi mɔgɔ nɔ tɛ Ala nɔlen
Asimi ti yɛlɛ n'o a ti yɛlɛ wa ala t'a nisɔndiya n'o n ka jamanakuntigi kɔni n ko n tora a la koyi o ni jamanakuntigi ye jatiribɔ la ta tubabu journaliste minnu b'an fɛ yan a ye kasi lamaga o la a bila ten sa a bila ten cɛkɔrɔba degunnen don nam a labanna ka taa kasi Sénégali donc ko ayiwa ko fɛ dɔ sara Faransi ko a taatɔ tɛ nin ye a ti mouchoir d'a ma Gima ko k'a ɲɛji ka teli mɔɔ nɔ tɛ i b'a fɔ Usain Bolt mɔɔ nɔ tɛ ala nɔlen yo sɛbɛnnikɛla ko naam a ko colonel Asimi Goïta a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale n'a ka cɛlew fanga de b'olu bolo a ko an bɛ don minɛ ko bi nka maaw hakili ka jigin sabula colonel Asimi Goïta waati min ni 18 août kɛra ɲɛmaaw de kulera n'o ye communauté internationale ye ka na gɛrɛndɛ sigi u kan k'a fɔ Asimi Goïta yɛrɛ ka fanga bila sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen ka taa ka bɔ yen président ka kɛ civil ye premier ministre ka kɛ civil ye sɛbɛnnikɛla ko kabi o don dɔ bɔra sɔrɔsiw fanga na sabula colonel Asimi Goïta u taara dɛ kɛrɛfɛ jamana fanga décision a yamaruya a bɛɛ lajɛlen de taara ka di o donnama kama bandaw ani Moktar Wade ma sɛbɛnnikɛla ko kalo kɔnɔntɔn jamanadenw sigilen bɛ ka sira lajɛ taasɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ nana gɛlɛya ko fɛn min ye Moktar Wade ni bandaw olu labanna ka don jamanadenw yɛrɛ juguya la u taara fara jugu kan sɛbɛnnikɛla ko armée ye don min na olu bɛna wuli ka jɔ kɛ kokura n'u tuma wuli o don n'Ala ma ja kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ dama tun bɛna kari ɲɔgɔn na sabula fɛn min ye bandaw ale ka colonel tun b'a bolo Asimi Goïta ka colonel b'a bolo Moktar Wade avait aussi ses colonels Eli ka colonel o bi ɲɛ Asimi avait ses colonels Bandaw avait ses colonels Moktar Wade avait ses colonels anw soldat de première classe ninnu bi cɛmancɛ la jaa mun donna a la o chacun ses colonels jamana kun kɛra ten de sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye colonel Asimi Goïta ye a n'a nɔgɔmaw colonel Sadio Kamara u nana lajɛ fɛn min ye bandaw ko ye an ka pusira danna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye n ka doni minɛ n ka don tu la o tɛ se ka maa kɛ sotigi ye n ka so dajuru minɛ n bɛ don ɲɛgɛn na o tɛ se ka maa kɛ sotigi ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Asimi Goïta a nana laban bandaw ni Moktar Wade k'u wele Kati an bɛ bɔ min kalama tubabukan min bɔra ye mis hors de leurs prérogatives ni ils ont été mis hors de leurs prérogatives. Mis hors de leurs prérogatives. A ma f'u minɛna, a ma f'u gɛnna, a ma f'u destituera, mais a ye tubabukan min fɔ o don. Ils ont été mis hors de leurs prérogatives. Ja Asimi kalannen don da de. O bɛ se min na, u bɔr'o de la. U bɔr'o bolo kan. Tubabukan tɛ yan. I bɛ se min na, i bɔr'o la. Tubabukan jugu don koyi. Tubabukan jugu don koyi. Nin mana fɔ faama ma, nin tɛ tubabukan ɲuman ye. A ma f'u ye ko ils sont arrêtés, a ma fɔ ils sont destitués. À ma foi, on les a fait coup d'état, mais ils ont été mis hors de leurs prérogatives. Bien. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔfɛ fɛn min ye labɛnw ye o nana kɛ Asimi Goïta yɛrɛ a sigira masakɛya la kalo 3 ye bi ye a sabula fɛn min ye mɛkalo tile 25 Bandaw ani Moktar Wade u bilar'u ka prérogative kɔfɛla na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛli ni bi cɛ kalo 3 dɔrɔn de Asimi y'o de kɛ Mali masakɛya la yala a bɛ se ka mun de fɔ k'a y'o kɛ il peut faire un bilan? Bien sûr. Ben, le bilan est qu'il y a eu un nouveau gouvernement, un nouveau premier ministre, c'est un bilan. C'est un bilan? Oui. Mais le bilan qu'il peut présenter, que les gens ne disent pas, diminution de 2 tiers du budget de l'État. Ça, il a fait. Des fourrages. Ah, ok. La montée en puissance de l'armée. Ok là. Bon, au lieu de billets, ne de Doha. Ça, c'est ce que je vois en tant que journaliste. Le reste, je ne sais pas. En 3 mois, c'est un bilan indicatif. Indicatif. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o tuma fɛn min ye 18 août ye n'o sankunbɛn sera maa min kan ka kuma diyagoya Bandaw tɛ Moktar Wade tɛ Asimi Goïta de kan ka kuma o tuma n'a bɛ kuma a bɛ kunfilenna de jira sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamanakuntigi ye a y'o bɔli de kɛ ni k'o kunfilenna jira a bɔra jabaranin na discours à la nation a ma janya koyi sabu miniti 5 dɔrɔn Asimi Goïta a kumana o kɔnɔ nka fɛn fɛn min b'a kɔnɔ a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a kɛra sɔrɔdasi discours ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mes chers compatriotes o de ka ca politikimaw ka discours la Asimi y'o min fɔ a ma tɛmɛ 2 kan a y'a bɛɛ fɔ k'a fɔ je vous remercie. N'Afrique dɔw yɛrɛ y'u labɛn a ye chaise guarana min na discours lamɛn o b'i sigi yɔrɔ min k'a bɛ télé boli dɔ fara o kan ko je vous remercie a tilala. Sɔrɔdasi ka kuma man jan o sɔrɔdasi kuma mot kelen affirmatif négatif a banna.
sabanikala ko ako fɛn min ye président Assimi Goïta ako abi tashi blage Mahamudu Ndora 18 août la kɛlɛ min kɛra abi tashi blage abi hakili majigin M5RP kɛlɛ min wuli abi hakili jigi o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen baara minnu kɛra cɛmancɛla fanga na malidenw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to ka taa ɲɛ CNT sigira CNT bɛ baara minnu na a ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka t'u ka dɛmɛ ale bɛ min ɲini o de ye jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka Mali dɛmɛ walasa a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in na sabula farafarali ani bɛɛ k'i ta ɲini nin t'o tile ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Assimi Goïta a ye min fɔ o y'o ye wa ale yɛrɛ ni gouvernement u bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamanadenw bɛna lafiya cogo min don n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kumaba minnu fɔra Assimi Goïta fɛ o de ye nin ye kalafili labɛnniw fɛnɛ a y'a jira k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen na min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ kalafili jɛlen ni basigilen min kɔ o ka di jamanadenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Assimi Goïta a ye kɔrɔfɔ kuma minnu fɔ nin don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Jɔnti Seydou fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira a la k'a kin i b'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la priorité sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Seri Jara Seri Jara ko a ko a wa wulikajɔ min bi senna bi Jɔnti Seydou k'a dɔn politikimɔgɔw u kɛlen bɛ ka tabale gosi fa bɛɛ lajɛlen la daba wulilen bɛ tɔn min kɔnɔ Ala ka hinɛ Sumɛlɛ Sise a tiɲɛ tabaw da wulilen b'u bolo ka sɔrɔ u ma fɛnkonin du Jɔnti Seydou k'a dɔn dogona t'a la wa nin ko in yɛrɛ tɛ gundo ye bilen koyi Jɔnti Seydou k'a dɔn a bɔ min ye Bubu Sise filajɛ nani URD la i k'a dɔn a kɛn bɛ wulikajɔba ye sɛbɛnnikɛla ko parti kɔni a mugu maga n'a girinkajɔ fanga bonyani bɛ kosɛbɛ nka n'i ye ko ta k'u lajɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn jama fanba de bɛ Bubu Sise nɔfɛ i k'a dɔn ko nin kelen bɛ ka maanifin kamana gan a ko nka n'i ye ko jubaju ta k'a lajɛ minnu kɔni b'a nɔfɛ n'olu ye jamatigi ye u laban o laban Jɔnti Seydou k'a dɔn tɔ sariya bɛnna fɛn minnu kan o laban o de bɛna taama o ye mun ye article 50 ani 54 min y'u ka statut a n'u ka règlement ye Jɔnti Seydou k'a dɔn article 46 min ye règlement intérieur ye nin bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kuma kelen kan Jɔnti Seydou k'a dɔn parti a mana se dawuli yɔrɔ ma tabale de kan ka gosi ɲɛmaaso maa bɛɛ lajɛlen kan ka wele disibaw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen da hakilina kelen ye mun ye o de bɛ kɛ a conférence nationale dɔ senfɛ o bɛ kɛ sababu ye bureau exécutif yɛrɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn yɛlɛmaw ka don a la hakilina kuraw ka don a la sɛbɛnnikɛla ko o dabali de bɛ sen na sabula parti disiba dɔw bɛ yen olu k'ale k'a don Jɔnti Seydou k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛnw ko min ma pétition anw ko ta Jɔnti Seydou k'a dɔn ala voilà c'est ça ton problème nin de y'a to i ye problème sɔrɔ ka taa kaso la diyagoya jumɛn bɔra i la pétition ye diyagoya de ye non pas obligatoirement non diyagoya tɛ pétition avec constat d'huissier non pétition kɔrɔ de ye anw jama caman bɛnna nin de kan o diyagoya ma yɔrɔ bɛ min i t'a ɲɛdɔn sa moi j'ai les documents bon il y a une pétition avec constat d'huissier s'il te plaît et l'article 50 dont tu parles là je t'interdis oblige le bureau à aller à maintenant je me mets dans mon c'est-à-dire que je me mets vraiment maintenant dans ta peau de chef dans ma peau de chef je t'interdis de couper Kélé je t'interdis de m'interrompre à vos ordres merci à vos ordres mon général si tu veux écrire ça là il faut développer ça sur ta page il va donc à vos ordres et vos ordres de Boubou Cissé à vos ordres non là tu m'insultes et tu es en train d'insulter mon intelligence non il retire merci Jɔnti Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn bɛn kɛra a kan min kɔni ye bolonɔbila sɛbɛnw ye maa caman de y'o kɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ denkan dɔ bi sen na wulikajɔ ani ɲɔgɔn sama bi sen na Jɔnti Seydou k'a kɛ min ye jɛmu fanga ye u ka taa an k'i ɲininka bureau yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaw u k'a sɛbɛkɔrɔfɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn mana kɛ min kan u ka kɛ sɛbɛnnikɛla kɔni ko kelen kɔni bɛ o jɛlen don Jɔnti Seydou k'a dɔn Bubu Sise donni bureau exécutif la o kɔni o jɛlen don tandara sabula cɛkunba don Jɔnti Seydou o tɛmɛnen kɔfɛ a kɛra jamana premier ministre ye maliden caman bɛ yen minnu kelen bɛ k'a kofɔ kabini bi tɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn damanda farali ɲɔgɔn kan o bɛ sɔn ka kɛ garijɛgɛba de ye Bubu Sise yɛrɛ ma Jɔnti Seydou k'a dɔn a ka don bureau ɲɛmaa bureau la n'a donn'o na Jɔnti Seydou k'a dɔn masakɛya sɔrɔli o bɛ Ala bolo nka n kɛra candidat ye mɔgɔw bɛ bɛn o kan Jɔnti Seydou k'a dɔn bɛnkanw na ani wulikajɔ ni test la caman kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ Bubu Sise URD kɔni ka candidat a bɛ sɔn ka d'ale ma k'a sababu kɛ Jɔnti Seydou k'a dɔn a ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ premier
ministre yɛrɛ y'a damata tɔgɔ ye John Seydou k'a dɔn wulikajɔ minnu ni baara minnu kɛra a fɛ fana caman bara k'o lakali a ko kuma John Seydou min ye parti ye n'o ye URD parti Sumɛlɛ Sise tiɲɛ tabaw John Seydou k'a dɔn a tɔ tɔrɔ de fara ɲɔgɔn kan ni tabali bi gosi sa min kɔni ye hakilinaw ye min ni min kan ka don ani min kan ka ɲɛnabɔ u k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye nin kun ye sɛbɛn ye Seri Jara ale ka sɛbɛn ye nin ye an ye min bɔ priorité kɔnɔ a ka bi bɔli la Boubou Pissé il peut cela n'engage que toi parce que wariba de b'a kun milliards et pourtant j'étais prévenu j'étais prévenu j'ai dit qu'il peut non j'étais prévenu pas de commentaire no comment directeur a fait directeur lui a fait pas de commentaire mais je n'ai pas fait de mauvais commentaires j'ai dit qu'il peut d'accord vive Boubou Cissé vive l'URD au bay vous m'aider ça tout ça c'est pour Hachid Koro Adjel Soumaïla Cissé Ibololo donc on a même une do ni ko ni sebe an go mi ma les démocrates parce que ba no e tientigi ni nya ka sebe ni tientigi ko an ga ta INPS la INPS zomba kulew bamaba kulew ani jamana jugu de firilembe yenga habaw femi INPS na folo yi baba pumanda na woriba u be ka belajele nemu nga ci bulukula sebe ni gala ko INPS yere nyema ye muso mi ye atwa de madame Siribe Zaminatu Cissé muso yi yere ko yere griale mbale yere kama adesade be chonjoro fokata fo kwa tote sabula akoni nyi ani jugu danga bonjwana ako fe minye ijugu ye ibode chaya sebeni gala ko akoni ata kalaje madame Sidibe Zaminatu Cissé ale de blara INPS kuna kabi Ibrahim Boubacar Keita klela sebeni gala ko chake dai aka la bara ayere nale nganama fe minye ko yinye aye ko imbela jele taka fo ale boloti makafo la ko ko fo auditi ka ke ko bela jele ka sege ke na fa ale yere ma jelenye sebeni gala ko bobi na kemi ngalama ale yere nanani mamunu yede olu de kera INPS zomba kulo ni bamabawe olu de be ka milliard chebi kelengele flafla ayera bala voilà yere nanani minu nye sinon moi j'allais dire ni kera directrice wala mais kera ministre je l'ai toujours dit journaliste il faut nettoyer mama bey a begin oh jaja ale nanani maminu nye olu de so nye korona vous ala ni kurawi ayera bala elle fait partie en dafa safurulay non benigala ko madame Siribe Zaminatu Cissé chake dai ngoni andongo ndangana bolo ka fande na fande jamana yere de labana ninga chake dado wili ko mi ma inspection générale de contrôle kana lara weli ke benigala ko lara weli kele fe mi nyi sekali galaw ye unyana min naka boka bi sabula fe mi nyi na folo dungo jugay o de nyonya le mbey warwo warna bi bo kontu kono ni wa mugando no kanga bo to kano te 100 millions o boto la obi 0 kele ngo ko bi ke 1 million la wala kubat la ilaha illallah Allah ni wari ye million ngame ubi 0 flako ko fe ubi bo 1 milliard comme c'est ndo madame Siribe Zaminatu Cissé normal ay ava gwe sabani gala ko o dronde na fora ayeta te sangana te gorosini ngele no ye wa kelenye uba sebe wata 50,000 attention tejmay ete zarage te zarak kartoni watandai belebele banza na foru kato sa o factory keto o te wataya o te wakeleya uba sebe ko fe ko 50,000 francs yede nam sabani gala ko akoni ya taka laje o dronde ma munu mbe no lu tara saka na fie bola olu ka pension munu mbe no lu bi wa 99,000 wata ani konondo ana kunga no lu bota ubi singa 0 kele mblo ko fe wori biti soro wa bi konondo ani ko wa kemeni wa bi konondo ko sabani gala ko dowbe olu bi wa muganda dowbe olu bi wa binanita munu bi wa binanita ubi do fara 0 ko fe ubi ke million fly sabani gala ko ni na demanda ma do de be munu ntege menana na fe menye directrice ya era sigile nye bosole nyana ni ndegera sabani gala ko akoni ya taka laje o dronde muso dobe mi yere ko ni nye compte fou de daele ka fe minye ni ya procuration ka to gla mairie la yere togola retraité do togola ka kayna fo o ya ale yamaria aka ka pension ta o pension invene muso yere tara compte de daele retraité ka wori nde abo o gonfler o surunda yere ka compte kono ka to ka retraité tabwala ka to do retraité tani ka to da maso
ko cɛkɔrɔba kana déplacer ha bina di ma so cɛkɔrɔba ye denmuso ni ce ala ka barika di la jar a bɛ nin de kan sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ directrice nana bɔ kɛrɛw fana kalama o nana fɔ a ye a yɛrɛ ye min kɛ a ye demande d'explication d'o ma walasa ka baarakɛlaw jabɔ o yɛrɛ laban nana jɔngɔla fɔ k'a fɔ wari ale y'a ta ale y'a dun o kɛra a bi kalo 6 bɔ bi directrice ma foyi ma k'a la a ma suspend a ma sanctionné wari ma sara a bɛ dɔ kalama hali n t'a fɔ safurula ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye INPS ye baarakɛlaw n'u sɛgɛnna u ka sɛgɛla fiɲɛbɔ wari a bɛ taa mara ye de sɛbɛnnikɛla ko ni wuli ka jɔ ma kɛ joona INPS k'a sigi a sentɛgɛ kan n'o wuli ka jɔ ma kɛ INPS ka jɔkɛlaw kɛ muso min bɛ yen madamu Sidibe Zamilatu Sise a yɛrɛ nɔgɔlen bɛ ko in na fɔ ka taa fɔ ko a to ten sabula zonba kulew ni bamabaw u jɛsigi de y'ale yɛrɛ ye nin ye an ye min salo ka bɔ démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔti dun bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant nɛgɛw kɛrɛfɛ joli t'a la bilen koyi jumanata waati sera Yoni Seydou i k'a dɔn awɔ min ye kɛlɛ ye section syndicale min bɛ awɔ commerce ko fɔ olu kɔni kelen bɛ k'u ɲɛ bɔ bi i k'a dɔn ko ka tile Yoni Seydou sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye programme d'inspection n'o bɛ awɔ minɛnw ko fɔ marchandise minnu bɛ sa jamana kɔ kan ka don Yoni Seydou i k'a dɔn olu kan ka larouer a laroueli bɛ ta ka ɲɛsin fɛn caman ma Yoni Seydou i k'a dɔn o de ye prix ɲininkali minɛn ɲuman don wa Yoni Seydou i k'a dɔn a sara jamana minnu na yɛlɛma a minɛn qualité ka ɲi wa fɛn min n'a bɛna feere jamana kɔnɔ fo a ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn wa a bɛ kɛ sababu fana ye a bɔrɔ la min ye douaniers ye olu ka se ka a ɲɛdɔn minɛn sugu min don a n'a bɛ feere prix min na o ɲɛ ka se ka dɔn Yoni Seydou i k'a dɔn ni dabali tigɛlen bɛ jamana fɛ a bɛ waati jan bɔ Yoni Seydou sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jamana yɛrɛ de ye nin ko in bolo da a ka ɲi fo k'a fɔ k'a to ten nka maa minnu kan ka ko in lajɛ k'a larouer Yoni Seydou i k'a dɔn filiba de b'o la awɔ section commerce mɔgɔw y'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka minɛn minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛli cakɛda min b'a larouer k'a lajɛ u k'o de ma ko bureau veritas a b'olu de bolo bi Yoni Seydou i k'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye programme de vérification des importations PVI Yoni Seydou i k'a dɔn o PVI maa minnu kan k'a lajɛ k'a contrôler u kɛlen bɛ k'a ta ka di CNPM ma n'o ye patronat ye Yoni Seydou i k'a dɔn section commerce olu y'a jira k'a fɔ ayiwa filiba de kɛra ko in daminɛ na nin tɛ patronat ka baara ye Yoni Seydou ni ko jagokɛla walima sɔrɔ boso b'a ka sɔrɔ boso b'a dɔ larouer k'o lajɛ yalima o bɛ gun wa a ko o de ye ko min jɛ ka jugu nin baara in kan ka kalifa cakɛda min ma o ye DGCC de ye olu de ka baara don sabula olu de ye service da ye min sigilen don jamana jago jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ɔ n'a fɔra ko a jagokɛlaw yɛrɛ dama sɔrɔ boso b'a yɛrɛ dama olu ka ɲɔgɔn contrôler a ko ye kɛwale min jɛ ka jugu a kɛn bɛ fiɲɛba de ye sabula olu ka jateminɛ na sugubulon dɔ bɛ yen sugubulon 3 miliyari 60 ani kunkanfɛ olu kɔni jɛnnen den n'o ye u kɔni b'o sɛbɛkɔrɔ kɔn sabula u ye jateminɛ kɛ ni ka tabale gosi ka ɲɛsin gouvernement ye décret minnu bɔ u y'olu sɛbɛkɔrɔ kɔ o tuma u bɛ min ɲini jamana gouvernement fɛ u k'a dɔn u ka kɔsɛgi bɛɛ bolo da joona nin fɛn minnu filɛ fɛn min ye Veritas ka baara ye maa min kan ka contrôler i k'a dɔn o ye olu de ye DGCC Yoni Seydou ko an bɛ don min na ko bi miliyari 40 ani 6 Yoni Seydou i k'a dɔn olu ka inspection na u y'a jateminɛ k'a fɔ u ɲɛmatunnen don min ye taji bondo kan sabula taji doni Yoni Seydou i k'a dɔn a kan ka larouer yɔrɔ min n'a donna jamana kɔnɔ olu fana kan ka larouer a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san kelen kɔnɔ miliyari 10 ani 2 ni kunkanfɛ Yoni Seydou i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka porokoto o tuma u ka minɛnw bila minɛn kɔnɔ ni ka wuli ka jɔ kura boloda Yoni Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye décret minnu dara a bɛɛ lajɛlen ka bila k'a ta k'a di DGCE ma min kɔni ye u ka bureau syndical ye o de ye nin kuma in fɔ awa droit confrontier in na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatungara ne bin tigɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Basiriba n'o ye Laya Jara ye nin y'a ka sɛbɛn Laya Jara ko Kɛɲɛbakaw u kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ Kɛɲɛba kungokolo a bɛɛ lajɛlen de kɔni bilelen bɛ bururu i b'a fɔ sɛlɛdo k'o sababuya kɛ sanu bɔlaw ani daragitigiw u kɛlen bɛ fɛn min ye Kɛɲɛba ye ni k'a sigi goya sɛbɛnnikɛla ko ji t'i sɔ baga t'i sɔ sɛnɛfɛn kɛrɛfɛ tɛ sabula fɛn min ye bagaji bɔgɔbilen ani nɔgɔfin o de yɛrɛlen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min kɔni bi hali jiriw bali ka balo tuma tɛ sɛnɛkɛfɛn ma sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi kulekan bɔlen bɛ maa min na o ye minisiri min bɛ sigida lakanali kunna minisiri Modibo Kone maa de bɛ ɲininkali kɛ yala maa minnu bɛ nin baara in kɛ n'o ye siniwaw ye u kɔ sɛmɛnen bɛ jɔnni na jɔnni de b'u dɛmɛ ni k'u denw min bɛ se k'a to u ka se ka nin walejugu ninnu kɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kɛɲɛbakaw ye olu yɛrɛ de ye wuli ka jɔ kɛ ka jɛkulu sigi u ko min ma VIP Africa olu yɛrɛ kɔni ka kulekan ye sigida bɛ se ka lakana cogo min u tukalo tile 13 tɛmɛnen u ye wuli ka jɔ kɛ ministre Modibo Kone ni ka na kuma ɲɔgɔnya kuma min fɔr'u ye o de ye k'a fɔ gouvernement bɛ wuli ka jɔ ni jateminɛ na min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ a ɲɛ ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waati kelen kulekan bɔlen bɛ jamana faamaw la premier ministre fo ka taa se jamana kuntigi ma colonel Assimi Goïta sabula kumakan dɔ bɔra conseil des ministres la k'a fɔ jateminɛ bɛna kɛ min bɛ se k'a to ko in yɛrɛ ɲɛ ka ɲini Keɲeba cercle kɔnɔna na sabula fɛn min ye chinois ye daragitigiw ani sanubɔla minnu bɛ yen n'u firilen bɛ Keɲeba kungokolo kan ni jɛma kɛ Keɲeba yɛrɛ dugu yɛrɛ bɛna wuli ka bɔ yen maa ninnu bɛna kɛ falatɔw ani minɔgɔbaatɔw ye nafandɛ nafandɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre min bɛ dugukolo ko kunna ani ministre min bɛ sanubɔ ko kunna ani fɛn min ye mairie ye ani service technique kulekan bɔlen don nin bɛɛ lajɛlen na min bɛ se k'a to Keɲebakaw ka lafiya sigida bɛ se ka lakana cogo min kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Jɔnti Seydou an ka Tézara premier min o ka ni ka sɔrɔ k'a tɔni ɲɛfɔ o ka kɛ Daba Tunkara Mali kura ni ko a ka jɔ fo jamanadenw ka taabolo kura kɛ taabolo kura ti sɔrɔ fo an ka jogow falen Amadu Tumani Ture delila k'a fɔ ko Mali ye forum bɛɛ kɛ ka réforme bɛɛ kɛ ko mais maanifin ye réforme an tɛ se o de la n'an y'o sɔrɔ bɛɛ Mali bi ja o sɔrɔ man di ni Ala yɛrɛ de ma an réformer o tuma Ala k'an réformer ya Rabbi n bala cogo bɛ di Jɔnti Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko AAD a ko di Jɔnti Seydou a ko i k'a dɔn Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ an mini ka fili ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ ma ministre fila min n'u bɛ transport kunna Sénégal ta ni Mali ta olu kumana i k'a dɔn ka kangari dakɛ ngo n'a ta bɛ mɔgɔw sirannen bɛ hali bi n'a ka bi mun de kɛra Jɔnti Seydou i k'a dɔn Mali camion dɔ o ni taxitigi dɔ de ye ɲɔgɔn darabaso ka o laki Sénégal jamana na i k'a dɔn maa naani ni tora a la maa caman sɛbɛ kɔrɔ jogera Jɔnti Seydou i k'a dɔn ko nin kɛ i k'a dɔn awɔ chauffeur routier min ye jamana in a maa fila bɛɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn a ma ja sabula i k'a dɔn dugulamaw wulila min ye citernes ye jango Mali citernes ani Sénégal ta minnu jɔlen don sira kɛrɛfɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn u taara tiɲɛni kɛ u b'a bo u bɛ vitre ci non a kɛra tiɲɛni da ye awɔ Jɔnti Seydou a kɛra tiɲɛni da ye tuma min awɔ ni mankan in kɔni nana suma Jɔnti Seydou i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda sa min ye Sénégal ministre de transport Mali ministre de transport ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn ka taa kuma min bɛ se k'a to i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ a bɛ duga sabula syndicat national des chauffeurs conducteurs n'u k'a ma ko Sinacor Jɔnti Seydou i k'a dɔn olu ye tile 5 kɛ min kɔni ye ayiwa gɛlɛya ye k'a fɔ u tɛ baara yɛrɛ kɛ tuguni i k'a dɔn olu kɔni kun y'o boloda Ala ni gɛlɛya min y'u sɔrɔ ka wulaki jamana na Jɔnti Seydou Mali ani Sénégal cɛ a fanga ka bon kosɛbɛ jango sɔrɔ busuli la Mali camion u bɛ taa minɛn ta Sénégal ka na n'a ye a bɛ nafa min don Sénégalikaw kun a fanga ka bon kosɛbɛ camion ba kelen a bɛ s'o ma Jɔnti Seydou CFA wari miliyari 253 Mali b'o o de don ayiwa min kɔni Sénégalikaw ka nafolomugu cɛ la sɛbɛnnikɛla ko maa tɛ se k'o ye k'a fɔ ayiwa i bɛ s'o ka tiɲɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye Sénégalikaw ye min ye directeur général des entrepôts Mali ka entrepôt min bɛ Sénégal n'o ye Fuseni Sumano ye ale kɔni ye wulikajɔ caman kɛ a y'a jira k'a fɔ nin ko in nin ye latigɛw ye min bɛ se ka kɛ ayiwa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a fanga ka bon kosɛbɛ sabula min ye miliyɔn 4 tɔni i k'a dɔn o doni de bi ta ka bɔ Sénégal Mali camion fɛ ka na Mali kɔnɔ a ko tuma Sénégal de ye port fɔlɔ ye Mali yɛrɛ mago bɛ se min ma kosɛbɛ ni wulikajɔ ma boloda a bɛ kɛ tiɲɛni ye fan fila bɛɛ fɛ min kɔni ye ayiwa chauffeur ye kuma kɛr'u fɛ n'o ye Sinacor chauffeur ye kuma kɛr'u fɛ u k'u dusu da min kɛra i k'a dɔn a ɲɛ bɛ ɲini jalaku ani hakilinaw olu ka se ka dafa cogo min na nka hali bi n'a ka bi Jɔnti Seydou i k'a dɔn ayiwa mobiliw kɔni jɔjɔlen don u fari fagalen don sabula ko in maa t'a tɔ ɲɛdɔn bilen nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni k'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura
dabatu ngana ne bin tega do mi boni sabanye ango mi ma Mali Tribune parce que ba no e Boubacar Sidiki Jara kalande do ni nyaale kasranye Sidiki ko Boubacar Sidiki ko abelata ni wuli ka jo ani cesiri make sira do kun galaya lembe ala ni marfatiwu ya sababu ye manga kun dalembe nga boati labayna feminye bamanjia wale ani dandame wale adam na lembe tuguni sabani kala ko ka bo Bamako kata Kenyaba ako sira yere tienembe sira yere koni ka gudoro de kundo nga gudoro de wulilembe fo ka toto badinge damai Fimai o bora ka peu ka toto blemai blemai vene duna ka ba dinge kolo de doza goro gadaw Bamako Kenyaba amor serni amor tabike Allah sabani gala ko ako dorande sira ingela yayi mobulu tise ka boli o kelebe sababu ye Bamanju sabula fore ba de be yoro ina kungo kolo fanda banda Bamanju no ye bingani kalaw ye olu dalembe kungo ngono walla bayna femi ye soribugo badengo ani femi ye soribugo ani negala ni nyaje ataki bede bi ko yoro ina ye sabani gala ko akoni ata kala je femi ye marafatiyu ye ubisinga kare fale jamana bo natola to doro kasinga kese banamunu ye kaka oye balaw yo koy itse ka arrière bo itse ka mobile boli fagana so ma de do o puma bi jama bedigi ku daw disika ka bela jele larawe waru be ani nafulo ma fa be ubita na bela jele nu clara ubisinga moto ba uta doro ku digiga do tukono awo utima ala bleu o mena la sakoy ni abande sakoy sebeni gala ko akoni ya ta kalaje fe minye ni bingani ye a chalembe forêt classée kondana mobility gu personnelu camion kata fara fe minye bisuka ni ko ni biteme yoro ina ijija ka teme clé tola no teni shuko ngura ka 21h vise teme jogo tila sebeni gala ko anana ke sababu ye fe minye la kana ba ye gendarme munum ben negala 21h ko ni sera negala ibishi wala ni ku ite shi i gendarme debi patrouille daika katani fo ka taa kungo kolo in ba ka sɔrɔ ka t'i bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta ka lajɛ o de kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya ba ye bi an bɛ don min na ko bi Keɲeba kɔni ani Kayi kaja ani Bamako kaja o tuma fɛn min ye jamana faamaw ye n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka sira in dilan ani ka sira in a taa ni ka segin lakana n'Ala ma jagɛ ni chauffeur salayara ka sira in bila kɔngɔ bɛ digi kɛ Keɲebakaw la dɛ an bɔra k'a fɔ sisan u tɛ se ka sɛnɛ kɛ balo daɲa bɛ yen o tuma balo minnu bɛ bɔ Bamako ka taa ni yɔrɔ wɛrɛw n'o sira fana tɛgɛra sɛbɛnnikɛla ko a bɛ gɛlɛya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kita ani Bamako ni ɲɔgɔn cɛ ataki b'o o fana na sɛbɛnnikɛla ko maa caman bɛ yen minnu kɔni ni tora o yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye Bamako donda de ye Bamanju dalen bɛ Bawule kungo in kɔnɔ yen n'u ma kunbɛ joona n'u ye Bawule kungo ban dɔrɔn foyi t'u ni Bamako cɛ sira bɛ kana Bamako ni forêt kɔnɔ i b'i munumunu dɔrɔn i kana sira ɲɛf'u ye sa u b'a dɔn kɔrɔlenw u b'a ka dungo maa bɛ sirafigi sira fɔ ninnu ya i b'i munumunu yen dɔrɔn i bɛ n'i kun bɔ woyanko fan fɛ dogo duma yɔrɔ in na yen o tɛ Lafiyabugu ya i ma don Bamako wa mais on va faire des enquêtes a ka fanfɛ maa ninnu maa caman jɛlen tɛ subhanallah aw ye bamananw ye anw tɛ nin ko ninnu n'a dɔw de nalen b'anw ka yɔrɔ la ko réfugié wa réfugié a b'olu bɔra fanfɛla in na Moti yanfan in fɛ ka n'anw fɛ yen an ka yɔrɔ ma suma bilen anw ye réfugié de bisimila bayirika ka dumuni d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma kab'o kɛra anw ni hɛrɛ farala o tuma a ta kɛra ko jatigiya Bamanan ni bɛra to mɔlen ma ko bɛɛ ka kan an y'u bisimila ka ɲɔ d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma o kɛlen de filɛ kɛra a bolo dɛ ayi kana nimisa o kɛlen la ni Ala sɔnna a ɲɛ bɛ sɔrɔ ɲɔn sodi k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ɲɔn sodi k'a dɔn kunnafoni k'a da lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye an ka cɛkɔrɔba ye Saliya Dawu Segu Basaliya Segukaw ka Saliya Mali Saliya Amari Dawu kɔrɔkɛ don Sala Dawu Segu a dɔgɔnin de kun ye Amari Dawu ye oui c'est son cousin a cousin don yalɔ anw ye ninnu bɛɛ an ɲɛna Segu ye an ye nin bɛɛ ye Sala Dawu fatura san 90 ani san 9 a fatura Bamakɔ yan janaja bɛ bɔ yan bi ni Ala sɔnna min ye janaja bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ Segu sini sɔgɔma 10h Segu Medine Sala Dawu yɛrɛ ka duba kɔnɔ Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'a ma ɲɔn sodi k'a dɔn bi ta kɔni an b'a bila an tɛ fɛn kan nin kan nɛgɛw kɛrɛfɛ Jibi
Jibi awɔ Jibi journaliste Seydou Daba Tunkara ne banbila sugu jumɛn Ahmed kunna de ni ya est-ce que n tɛ Wagabiya Fugula ye mun Fugula Wagabiya Fugula a to ko ala k'o don yan i tɛ taa ka pantalon sen n'a lajɛ n'a tigɛlen tɛ yan n'a tigɛlen tɛ kamalenbaya ka di Ahmed cogo min o sen n'a bɛ tigɛ diɲɛ na e t'a Ahmed dɔn wa o tɛ tigɛ baara ka kalanden dɔ o tɛ sɔn o t'o tigɛ abada a t'a tigɛ Jibson baara ɲɛna wa assalam